ani alamebaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye juillet kalo tile 25 san 2024 kibaruyaw sɔgɔmada na ta bɛna tali kɛ min na Yorosokaw fɛ yen maire ka dangan fɔlɔ ni sabanan o min tun minɛna olu bilara Bafula be samina daminɛ ko hukumu kɔnɔna Fili Jalo ale ye munumunu salo dɔ kɛ kunungo conseil des ministres la sariya caman tara min bɛna to sariya sunbakura ale bɛ se ka lawaleya cogo min députéw ka kuma bɛ o la maires ka kuma bɛ o la ka taa se cour constitutionnelle cour des comptes min ye sénateurs olu sigi cogo nin bɛɛ lajɛlen kunungo ɲɛbila sɛbɛn minnu b'a to u bɛ se ka lawaleya ka se ka baara kɛ conseil des ministres baara fanba ye boliko la ale y'an ka sɔgɔmada in na saraba ye Shogel Kokala Mayiga muso minnu bɛ senfili ni bolofili kɛ n'o o ye karatekaw ye ale y'olu bisimila k'u ka yɛrɛba kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Maliki Jaw ale bɛ Wagadugukaw fɛ yen tɔgɔdali ale kan ka taa i sen don baara dɔ la min ye ekɔliso dɔ ye olu ka maaw ka bɔko 12 o denfaya dilen no ale ma jamanakuntigi ale bɛ ka fourage minnu di maaw ma n'o ye jibondon ye o 400 na o kan ka kurumo kari bi min bɛna bɔ o kɔnɔna an na o da tulo kan Sikasokaw ko alisa ko ekɔliso 5 o datugulen n'o ye kabini Bamanjuwale kɛbaaw kun ye wulikajɔ daminɛ 60 kun don yaasa ka se ka jagojugu kɛlɛ sa maa dɔw kɔni kun ye camion fa fini na k'u bɛ taa ni o ye Dakarikaw fɛ yen a camion 2 minɛna Kayikaw olu fɛ yen dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛnnen don sa yaasa ka se ka sirabaka kasara ko o dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ Moti ale ni Kayita olu kurumo karili kɛla an y'a yira o la k'a fɔ ko kunungo an tun bɛ Sibikaw fɛ yen Sibi min sɔrɔla ye an na o fana da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na Amara Nuhu Keyita ale bolo bɛ minɛnw na yan n'o ye nɛgɛw ye ka se k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ k'a laseli ka aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Kasim Traoré. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw an bɛ taa n'o daminɛ Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe min ye Fili Jalo ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka taa lajɛ samiya daminɛ cogo bɛ cogo di Bafulabe n'a laminiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na
ale kɔni ye a ko jateminɛ baara bɛ ka kɛ cogo min fili ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka o lamɛn. Samiya baaraw nun donna Bafulabe cercle yɛrɛ mara kafo dugu caman na o min don cogo ye jigisigi ye cikɛla caman yɔrɔ la o kama Jani.ml tɔgɔ la an y'an ka kuma barani ta ka munumunu salo kɛ ka taa cikɛlaw fɛla ko don samiya nun don cogo la Mamadu Sisoko Mamadu ni ale ye Samuru d'agriculture président ye Bafulabe yɛrɛ mara kafo tɔgɔ la wa cikɛ dɔ maarɔkɛ dɔ ale ko ɲina samiya don cogo ka ɲi hali n'a sɔrɔ la a bɛ retard la dɔɔni. An t'a daminɛ joona ka tɛmɛ ɲinan ta kan. An yɛrɛ kɔni fan fɛ sanji dɔ nana yanni seli waati ninnu na. K'a fɔ an ka samiya binna o kɔni o daminɛ sisan de ma. Parce que an fana fɔra an ka tamasere ye min ye samiya ko la. Ni baaraw feerela kosɛbɛ o baaraw dun feerela fo sanji min nana a ye baara in caman feere bɔ. Yɔrɔ Jakite ale ye malosɛnɛla ye sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bafulabe yɛrɛmara kafo ma ale ko wa jigi sigilen don ɲina samiya ninnu jɔncogo la ka da kan jateminɛw la foyi ma tiɲɛ cikɛlaw yɔrɔ la fɔlɔ. Ayiwa ne tɔgɔ ye Yɔrɔ Jakite mais Wasulu quartier Wasulu Bafulabe ne ye sɛnɛkɛla de don min tɔgɔ bi kɔni ye sɛnɛkɛla de ne kɔni samiya kɔni don cogo la ne ma siran ka fɔ ne ma siran k'a sababu kɛ mun ye ne bɛ danni kɛ date min na san o san n b'o dɔn et puis n b'o marqué bon n b'a sɛbɛn k'a bila de hali san min bɛna sɛbɛn ne b'a sɛbɛn donc san tɔli la san saba tɛmɛnen san damadɔ tɛmɛnen ne bɛ danni daminɛ ni mois le 12 n bɛ danni daminɛ le 12 même hali o dun le 12 même fɛn min da n bɛ kalo saba fɛn de da ani kalo naani fɛn mais hali o falenni a bɛ falen difficilement ka sababu kɛ sanji jɔnjɔn tɛ n'ale mais a bɛ tila ka mais salon san nana joona mais ni salon ne sera ka n ka yɔrɔ ka se ka sumaya k'a dan fo le 18 comme ça salon nin kalo ye le 18 ne sera k'a dan mais a sɔnna fɛn min ye danni ko ye mɔgɔ bɛ fɛn fɛn fɔ la samiya kɔni ne bɛ danni kɛ hali ne delila ka danni kɛ le 10 août ne ye malo dan sɔnna mais a bɛ dépend si de la si variété minnu b'i bolo si variété min bɛ ne bolo ne b'a dɔn n b'a a ka cycle dɔn n b'a ka goût dɔn n b'a fɛn bɛɛ dɔn donc n y'a dan nin mois na a bɛ mɔn ka bɛn ne kalo hakɛ min n b'o dɔn donc ne tɛ siran danni ɲɛ ne filɛ yɔrɔ min sisan ne ka foro hali daba ɲɛ kelen ma taa yɔrɔ fɔlɔ n y'a nettoyer k'a ban ka nɔgɔ don ka nɔgɔ yɛrɛ kɛ mais tracteur ko bɛ ni ka mafɛn sɔrɔ k'a labourer bon o kɔni bɛ yen mais ma jɔrɔ ka taa sa fo le 20 ne kɔni n hakili b'a la o kɔni a ka ɲi en tout cas ɲinan samiya a taridira dɛ mais a don cogo man di sa. ko n y'a yɛrɛmara kafo la kɛrɛnkɛrɛnya la dugu min bɛ wele ko Nanifara cikɛlaw kan ye k'a fɔ ko samiya ninnu don cogo ka ɲi wa baaraw bɛ ka taa cogo min na n'a taara o cogo dun ka fana sabati fo mana bɔ. ne tɔgɔ bɛ Segu Sida Sisoko Lite samiya taabolo ka ɲɔgɔn dɔn wa ntola sɛgɛsɛgɛ bɛ ni tigolo ni mako ni ɲɔlu ma yo mais a daminɛtɔ kɛ n bolo a ka wusa sanjo bɛ n'a kan. waliya yɛrɛmara kafo la ni cɛ b'a yɛrɛ kofɔ an ye samiya baaraw bɛ lahalaya min na ni k'o lase an ka kuma barani kan. ne tɔgɔ Muhamadu Sisoko ka bɔ waliya n b'a fɔ samiya taabolo ka ɲi fɔlɔ waliya an bɛ waati min na sisan an bɛ danni na an bɛ boroli la an bɛ sɛnɛ yɛrɛ fana la sisan kɔni bɛɛ bɛ yan. Mamadu Sisoko seginna k'a fɔ an ɲɛna ko cikɛlaw ka retard dɔw bɛ sɔrɔ sɛnɛminɛn kɔfɛ an k'a lamɛn. sɔrɔ kɔni a bɛ gɛlɛya parce que mun na a bɛ gɛlɛya la ni samiya binna ɲɛ kelen ma o de bɛ sɛnɛkɛla arranger mais ni samiya kɛra denmisɛnninw bɛ na mais a tɛ se ka danni kɛ a tɛ se ka kɔrɔsiyɛnli bin tun bɛ bɔ o bɛ na ni gɛlɛya de ye sɛnɛkɛla ma parce que i bɛ se k'i ka foro baara tugun n'i m'a labure o laburu dun laburukɛla tɛ bɛɛ bolo caman bɛ yen n'i ye 100 sara ta 90 ou bien 80 o laburutigiw ka ban o de ka kɛnɛ na donc o bɛ kɛ ɲinan gɛlɛya ye. Maladɔnniya k'a fɔ jamana ka wuli ka jɔ n'a ka laɲini dɔw ye dun ka fa ka se ka sabati jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la o de kama samiya ninnu don cogo la an y'an ka kuma barani ta ka Bafulabe cercle dugu caman yaala wa maa caman y'a sɛbɛntiya ye nɛgɛjuru siraw kan k'a fɔ ko ɲinan kɔni cikɛ ninnu donna bɛ cogo min na ko a ka ca Ala fɛ ni spo bɔra ko sɔrɔw na se ka kɛ wasa ye kabini Bafulabe Jani.ml tɔgɔ la Fili Jalo ka bɔ radio Kaso Danbe FM na.
Fili Jalo k'i fo ka ba fila bɛ ka bɛɛ lajɛlen fo min ye babarotokaw ye ko u ni sɔgɔma nin waati in na an bɛ to sɛnɛ hukumu kɔnɔna na yanni samiya kɔni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka mɔ sa zaba ale bɔlen don nin waati in na sibikaw fɛ yen bayɛlɛmakɛ yɔrɔ min bɛ yen sa o ko ɲamaya kalan min maa min bolo n'o ye Maimuna Si ye ale ye zaban bayɛlɛmali baara dɔ kɛ an ka jɛ ka o lajɛ. Maimuna Si ne ye bayɛlɛmani kalan kɛ ne ye bayɛlɛmani karamɔgɔ ye bi ta ye zaban ye parce que zaban y'an ka kungo kɔnɔ yiriden dɔ ye a bɛ sɔrɔ nin wagati in de la donc an y'a a kɛnɛ ɲini ka na an bɛ k'a wɔrɔ n'an y'a wɔrɔ an b'a lasago manaw kɔnɔ ka taa mara congélateur la an bɛ tila k'a bɔ dɔɔni dɔɔni k'a dilan an b'a dilan an bɛna kɛ boisson ye an bɛna kɛ sirop ye sirop ninnu an bɛ n'u dilan an bɛna zaban ji bɔ ka sukaro k'a la k'a dilan cogo tɔw k'a la k'a kɛ bidon de 1 litre kɔnɔ bidon 1 litre donc ni mɔgɔ min y'a san n'i bɛ fɛ k'a min n'i ye sirop verre 8 ɲɛ kelen ta i bɛ se ka ji litre kilancɛ k'a la ka sɔrɔ k'a min donc ni zaban tununa wagati min na yiriden don a bɛ tunu ala tɛmɛ donc ni zaban tununa wagati min na an bɛ sɔrɔ k'o sirop labɔ k'u feere mɔgɔw ma a bɛ mɛn n'an y'a kɛ sirop ye tan a dɔgɔyalen san 1 ye sirop in bɛ se ka mara ka san 1 kɛ o y'a dɔgɔyalen n'i m'a dayɛlɛ fiyewu fiyewu n'a ma dayɛlɛ a bɛ se ka san 1 fo ka taa se san 1 ni tila ma tuma dɔw la fo ka taa se san 2 ma foyi t'a sɔrɔ a couleur tɛ changer a goût tɛ changer foyi t'a wa a bɛ se ka lasago yɔrɔ la hali ni frigo kɔnɔna tɛ a bɛ se ka lasago tentɔ an ka gabugu kɔnɔnaw n'an ka fɛngɛw la ka sɔrɔ hali a ma mara frigo kɔnɔ n'i m'a dayɛlɛ kɔni a sirop bɛ mara ka mɛn a sirop bɛɛ b'a min mɔgɔkɔrɔba b'a min denmisɛnnin b'a min wa a ka ɲi kosɛbɛ parce que vitamine C b'a la o bɛɛ bɛ vitamine C nafa dɔn farikolo la minnu bɛ ka zaban feere kɔkan na ni zaban bayɛlɛmana o de nafa ka bon n'i ye zaban bayɛlɛma ka sɔrɔ k'a feere o nafa ka bon i bɛ se k'a mara ka mɛn a tɛ sɔrɔ wagati min na a bɛ se ka labɔ wagati min na zaban ye fɛn ye a ka di mɔgɔw ye donc n'a fɔra a mankɛlen don tuma min na n'i y'a labɔ o tuma na a bɛ diya mɔgɔw ye kosɛbɛ bon sisan y'a période ye a ka ca a caman bɛ na n'i m'a bayɛlɛma a bɛ tiɲɛ u bolo donc ni an dun y'a fɛn ta k'a lasago a bɛ se ka mara a tɛ tiɲɛ donc o y'a nafa dɔ ye bayɛlɛmani y'a nafa dɔ ye donc laɲini min bɛ ne bolo k'a fɔ bayɛlɛmani nafaba de b'a la nafa b'a la a b'a to fɛn minnu tɛ sɔrɔ wagati minnu na ni o wagati ninnu na n'i ye fɛn bayɛlɛma k'a bila a tɛ sɔrɔ wagati minnu na i b'a sɔrɔ o tuma ninnu na o de ye bayɛlɛmani nafa ye n'an ye an filɛ nin zabanko min na ta n'an ye exemple ta kalo 2 kalo 3 sisan zaban bɛ tunu ni zaban tununa fo san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma o période nin kɔnɔna na a tunnen don période min na anw kɛlen filɛ k'a bayɛlɛma tan cogo min an bɛ se k'a labɔ o la mɔgɔw b'a ye donc a nege bɛ mɔgɔw minɛ o la n'o kɛra u b'a san o yɔrɔnin bɛɛ la o de ye bayɛlɛmani nafa ye. Ayiwa nin tun ye Maimuna Si ye ale bɛ bayɛlɛmali kɛ Sibi CAS kɔnɔna na nin waati in na Sibikaw yɛrɛ fɛ Kalasa centre agroalimentaire kɔnɔna na sa kalan bɛ ka kɛ faliya muso 30 kunna o muso 30 olu nana ka bɔ faliyakaw fɛ yen Keyitalakaw ni Sisogolakaw caman b'a la ye n'Ala sɔnna ma sini k'a fɔ sibiri don u ka kalankuncɛ bɛ kɛ min ye sɛbɛnw ye o bɛ d'u ma banangu u bɛ k'ale yɛlɛma k'a kɛ gari ye k'a kɛ ngomi ye k'a kɛ acɛkɛ ye ani fana k'a kɛ tapioca ye nin bɛɛ lajɛlen baaraw olu bɛ ka kɛ yiriden wɛrɛw fana bɛ ka taa fara n'Ala fɛnw kana ka sa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na k'o dege n'Ala sɔnna ma wulada in na min ye fɛn jalan feere yɔrɔ butigi min fana bɛ Kalasakaw fɛ yen ni o bɛ y'a jara bolo an na o fana jaw olu yira aw la Yorosokaw fɛ yen maire ka dangan fɔlɔ ani sabanan olu tun minɛna min ye dugu min ye sa o ye Kunbiyakaw ye Yoroso ale marabolo kɔnɔna na u kɔni sera ka u yɛrɛ sɔrɔ kalo kelen u ka minɛli kɔfɛ a yira k'a fɔ sa ko dɔgɔkun tɛmɛnen min ye maa minnu tun y'u minɛ olu y'u bila u limanaw u somaw an'u ka diɲɛw olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko in kɔni na kɔni ko foyi ma se u ma
gosi damayu la o ma bugo o ma neni a yira k'a fɔ fana ko min ye ni maa minɛlen ninnu ye sa o kɔni kun minɛna juin kalo tile 26 san 2024 o kalo kelen no kun ye nin ye Bamanciwale ni Yugawale kabaw fɛ camion belebeleba 2 n'olu ye tonne 50 ɲɔgɔnna ye finikisɛ o de tun b'o kɔnɔ sa o finikisɛ minɛra nin kalo in tile 22 dɔw tun b'a fɛ k'u den ka bɔ n'o finikisɛ ye ka taa n'o ye Dakarikaw fɛ yen brigade min bɛ yen sa n'o o bɛ direction commerce kunna Kayikaw fɛ yen ale kɔni ye camion 2 in bɛɛ lajɛlen lajɔ a taara sɔrɔ sɛbɛn fosi t'u bolo mun b'u yamaruya ka ni minɛn ninnu ta DGCC ɲɛmaa minnu bɛ yen sa olu kɔni ye tɛgɛ kɛ sɛbɛn in na camion ninnu na k'a jira k'a fɔ ko u kɔni minɛn foyi t'u bolo min b'a jira k'a fɔ ko kan ka finikisɛ ta ko ka taga n'a ye min ye jagojugu in ye sa kɔni fɛɛrɛ min bɛ se ka siri o la a kɔni bilalen don sariya tigilamaw olu ka bolo kan an sɔngokaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila n'olu kɛlen don k'a kɛ kɛlɛ kɔlɔlɔ ye maa 1000 ɲɔgɔnna kunun ko donbolo kɛra olu ye guwa 1000 kɔni u y'a jira k'a fɔ k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don sigiyɔrɔ 8 de ma an sɔngo ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na Gawo mara la maa minnu don sa u y'a jira k'a fɔ ko donbolo in kɔni kɛra u ye yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min baloko ta na fanfɛla la ONG min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔn ye sa n'o ye HELP ye dɛmɛ ale yɛrɛ de ye nin waleya in kɛ ka taa fara faraw kan min ye jɛkulu mun bɛ farafinna an kɛlɛ an fanfɛ bolo fɛ ani camancɛ fɛ u y'a jira ko sefa wari min donna la sa a bɛ se sefa wari miliyɔn 22 ma guwa 1000 maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka se ka olu nin di olu ma kalanso 60 o de tun datugulen don Sikaso ale marabolo kɔnɔna na k'a sababuya kɛ basigibaliya ale ni wulikajɔ min talen don ka ɲɛsin dugudenw ma Bamanciwale kɛbaw fɛ Sikaso sanayɛlɛ kalanso bɛ ɲɛnɛ ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko académie o directeur kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko kalanso in kɔni caman kɔni sera ka dayɛlɛ ala ni dugudenw yɛrɛ ka wulikajɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kalanko baaraw kɛ ka taa fara wolomasiri tabaw kan u y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ caman tun bɛ sa dugudenw kɔni kun ye yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu ka duuru don fiɲɛna ka dugu bila pewu sabula a jira k'a fɔ ko kalan tɛ se ka kɛ ni Yugawale ni Bamanciwale kɛbaw fɛ Sinali Togola ale y'a jira k'a fɔ ko min ye waleya ninnu kɔni ye dugudenw dugutigiw ka taa fara kabilatigiw kan ale ni maa minnu bɛ sa n'olu bɛ bɛrɛbɛrɛli kɛ yɔrɔ ninnu na ko olu de y'u wolo di ɲɔgɔn ma ko ka fara o fana kan min ye maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu yɛrɛ dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni kun y'u ni di ala ma ko k'a jira k'a fɔ ko na wulikajɔ kɛ yaasa u ka dugu bɛ se ka lakana cogo min ko waleya ni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ faralen ɲɔgɔn kan Sikaso mara la o y'a to nin waati in kɔni na kɔni yɔrɔ ninnu dɔw sera ka dayɛlɛ kalanso minnu dayɛlɛlen filɛ nin sa ko a caman kɔni kun bɛ yen Bamanciwale ni Yugawale kɛbaw yɛrɛ kun y'u yɛlɛma k'u kɛ ko kuntankɛ yɔrɔw ye directeur a y'a jira k'a fɔ ko u nisɔndiyalenba don nin ko in na sabula armée ale ka nali kɔni a n'a ka wulikajɔ ko de y'a to n'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kelen kan sabula olu bɛ yen cogo min su ani tile u ma kɔtigɛ fiyewu Bernard Kulibali n'ale ye directeur de cabinet ye Sikaso gouvernorat la ale y'a jira k'a fɔ ko basigibaliya kɔni nin waati in na ko sɔrɔdasiw k'u b'a ko kan k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw barika bonyanen don kosɛbɛ k'o de bɛ k'a to bi maaw n'u bolominɛw bɛ ka lakana Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko yɔrɔ ka dɔgɔ bi maa minnu bɛ ka Bamanciwale waleyaw kɛ ko u bɛ se k'u sigiyɔrɔ min na kudayi ni wolomasiri tabaw n'olu ma wulikajɔ kɛ ko n'ala sɔnna ma kalanso minnu filɛ nin sa n'olu sera ka dayɛlɛ n'a tɔ tora 5 ye k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni ekɔli ta cɛ o ekɔliso 5 fana o bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na kalan kan ka se ka kɛ a kɔnɔna na Sikaso ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ ko min ye dugudentɔnw ye faso ka tɔndenw ka taa fara min ye wolomasiri tabaw kan ni ekɔli karamɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko nin waleya in ka ɲi n'a tora senna ta n'ala sɔnna a ma ɲɛ bɛ sɔrɔ kow la bi n'o ye alamisa ye juillet kalo tile 25 ntafarada kaw fɛ sa n'o bɛ Kangaba mara la a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ale kɔni ka jibondo 400 na o kan ka taa dayɛlɛ olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale kɛlen ka fanga ta a ko 100 sarada la sa min ye ale ka sara a ka kɛrɛfɛ wari min bɛ n'a fɔ ma fond de souveraineté o sigiyɔrɔma 2 kɔni k'a b'o ta k'o kɛ wale ɲumanw ye min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye jamanadenw ma o de la sa colonel Asimi Goita kɔni malidenw bɛ se ka lafiya cogo min ko a y'o k'a taabolo ye juin kalo san 2022 jamanakuntigi ale yɛrɛ kun taara Bagadajikaw fɛ yen min ye jibondo in ye a 200 ka to kurumo karili kɛ école de la république la san 2 o kɔfɛ bi min ye jibondo 400 ye
nta faradakaw olu fe sa ko olu kɔni be kunbɛli kɛ bi jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔlama kɛrɛnkɛrɛnnen min be n'o be nin ko nu ɲɛnabɔ n'o ye agibu danbele ye a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya nunu kɔni ko dɔ de be ka fara ka su ani tile yaasa jama fanba be se k'a sɔrɔ cogo min u y'a yira fana k'a fɔ ko kabini kolonɛl asimi goyita kɔni ye fangata kɛ n'a ye kalikasiyɛn kɛ juin kalo tile 7 san 2021 ko a ka hakilinaw n'a ka wulikajɔw ka taa se maaw ma mun be se ka lafiya sɔrɔ cogo min k'o de barika bonyana kosɛbɛ musaka min kɔni bɛ di ko a bɛ ka don a da fɛ o de la sa jibondenw olu sigira yɔrɔ caman na ekɔliso dɔw fana sera ka jɔ k'u ma ɲinɛ min kɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ k'o ye k'a fɔ sa ji sanuma o bɛ se ka sɔrɔ cogo min desanburu kalo tɛmɛnen k'u ye ko wɛrɛ fana fara a kan min ye ko kura ye o ye ka lakɛrɛ carton 800 min dilanna immeuble fɛ n'o o ye yelen dugalen no an ka maa minnu ka yeli ma n'olu bɛ falajɛ yan sa olu bɛ lakɛrɛ mun dilan k'o di akademiw ma kulukoro bamako ani kati k'o tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye dictionnaire ye u y'olu fana caman ba di ekɔliso ma ka fara ekɔliso yɔrɔ dɔw kurakurayali kan ka tila ka dɔw fana kilasi kuraw jɔ yɔrɔ dɔw la fana ko nin farala a kan n'o tɛ wulikajɔ kunfɔlɔ kun ye min ye k'o to o ye o y'a to bi jamanakuntigi yɛrɛ kɔni ka musaka ye ko k'a bɛɛ lajɛlen tɛ ka taa nin na wa ekɔliden somaw maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye ko min ye musaka in ye ko a kɔni bɛnnen don olu ka wuli ka olu ka dɛmɛw ma min ye jamanakuntigi tɔgɔlama falen ye sa n'o ye agibu ye a ko hali degun bɛ maa minnu kan n'u bɛ u sigiyɔrɔw la ko olu bɛɛ lajɛlen kɔlɔn jiw ni minɛnw sɔrɔ jamanakuntigi ale ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ko min ye jibondon 400 min kan ka kurumbo kari bi nta faradakaw fe sa ko kɔni bɛna kɛ hukumu kɔnɔna na donbolo wɛrɛw bɛ a la dɛ ɲɔ ni malo ni da dumuni fɛnw ko olu fana bɛna di o na di maa caman ma ko n'i ye jamanakuntigi ka waleya in ta k'a jateminɛ ko a bɛ donbolow di cogo min a bɛ minɛnw di cogo min ko min ye dɔgɔtɔrɔ minɛnw ye n'o ye ambulance ye o 70 o sera ka di maaw ma n'o ye médicalisé ye o fana kɛrɛfɛ fana dɔgɔtɔrɔso olu dɔw fana sera ka jɔ ka minɛn don dɔw la colonel asimi ka minɛn waleya in kɔnɔna na fana ko ka hakililajigi kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu faw banna kɛlɛdaw la ko olu ka yɔrɔ fana kalanso fana ko o jɔli ko o bɛɛ lajɛlen taara musaka in kɔnɔna na min ye carte bancaire ye sa k'o di falatɔ ninnu ma sa ko o kɛra jalizi o so 3 ko sera ka jɔ koyi ko min ye jalizi centre ye commune 4nan commune 5nan ale ni centre min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔsiw yɛrɛ tɔgɔ la sa ko ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka kurakuraya jamanakuntigi ale ka nin musaka in kɔnɔna na kayikaw fana fɛ yen ko min ye o bɛ yen groupe électrogène 25 jamanakuntigi y'o ta k'o di edem ma o bɛɛ lajɛlen bɔra musaka in na yaasa kurantigɛ o bɛ se ka dɔgɔya cogo min gɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka baaraw kɔnɔna na kuma tɛ jamana ale marabolo minnu bɛ yen ni kurante olu la groupe bɛ se ka bila ka taa ye cogo min ko asimi ka dɛmɛ in a n'a ka hinɛ in a n'a ka majigi in ko maliyɛn minnu fana bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ kɔ ka dɔw bɛ burukina ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ sɔrɔ waati laban in na sa ko jamanakuntigi ka wari hukumu kɔnɔna fana na k'u bɛna ekɔliso 6 jɔ ka tila ka minɛnw bila kɔnɔ nenge tabilikaw olu fɛ bafula bɛ mara la min ye kayi fana kɔnɔna na fana ko u ye baaraba dɔw kɛ fana ka kɛ ni nin ye wa min ye baara in ye ko a na to senna dɛ ko sabula jamanakuntigi kɔni ko maaw olu bɛ se ka lahinɛ cogo min baaraba minnu bɛ se ka kɛ nisɔndiya ani ni basigi ni lafiya u bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min ko ni ala sɔnna a ma ko don kuraw fana yɔrɔ kuraw fana ko olu na kurumokari don nataw la ko olu dɔw bɛ baaraw bɛ senna fo ka taa fara jibondo kuraw olu kan premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kunun ko ale ye maaw bisimila maa minnu bɛ yen ni olu ye musojɛkulu ye ni olu kɔni bɛ senfili ni bolofili de kɛ karate n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛma o ye ayida caman ye u kɔni ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye a ka maa baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ministre so min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa o ka maa mafalen kun bɛ n'o ye kayato avi ye ko baara in kɛ kun kɔni kun ye min ye muso ninnu sa n'o o ye senfili ni bolofili muso ninnu ye amara u ma taa karate la ye dɛ k'u taara de u ka jɛrɛ n'o o y'a ta ko duurunan ye ko o bɛna sigi armaso mɔgɔw tɔ la muso minnu bɛ armaso kɛ olu tɔgɔ la septembre kalo tile 27 ka taa bila tile 29 na k'u nana ko premier ministre ale bɛ se ka kɛ o denfa ye cogo min denfa jala in k'a ka o siri u ye yaasa o bɛ se ka kɛ cogo min na a yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ sa ko jamanakuntigi kɔni ko musow kana to kɔ maa o maa bɛ yen k'o b'i cɛ siri ka baara kɛ jamana in kɔnɔna na ko olu kɔni u se ye min ye u b'o kɛ u ye k'u filɛ nin ka nin waleya min kɛ ka na bɔ ale ta ka na nin kɛ ko kɔmasegi
o na kɛ jamana kuntigi ye ni ala sɔnna ma yan'u ka don cɛ jaabi min bɛ yen n'o kan ka d'u ma u dɛmɛni ko ta nasira la u ka don in kɛrɛnkɛrɛnyalen hukumu kɔnɔna na k'o baaraw bɛɛ lajɛlen na dantigɛ muso minnu filɛ nin n'olu bɛ senfili ni bolofili kɛ sa amara k'u ka tɔn sigira sen kan san 2019 k'o y'a kɛ sa muso o muso kɔni ne kɔni bɛ art de kɛ n'o ye karate ye o ye judo ye o ye kung fu yusu ye o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen amasoki ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn in kɔnɔna na han ko nin kɛnɛ min sigi amara ala ka n'i ci n ye denni a ci denni tulo kɔrɔ ka taa o tɛ ninnu ye dɛ aha kɛnɛ kan u ye ceinture noire kelen di premier ministre ma ani kimino kimino ceinture noire premier ministre o kun t'a daminɛ ceinture jɛman na fɔlɔ a ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni n'a bolo a tɛ taa jaune de la wa ka orange kɛ ka vert kɛ ka sɔrɔ ka fɛn ɲini violet ninnu ɲini ayiwa o y'a ko kɛ cogo ye an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka ko ɲɛ ka d'an ma CNT ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw ye ale bɛ Burkinakaw fɛ yen kabini kunu a bisimilara maa min fɛ pankurujigi kɛnɛ kan sa o ye Usumani Buguma ye ale fana ye yen CNT o président ye Maliki Jaw y'a yira sa k'a fɔ k'a ni maa mafalenw caman bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye CNT maaw ye a selen kɔfɛ sa bisimilalen ye a ɲɔgɔnko min bɛ Burkinakaw fɛ a n'o ye ɲɔgɔn ye hakilina falenfalenw kɛra Maliki Jaw y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni nakun ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu bɛ école kalan na sapeur pompier n'a bɛ fɔ o ma ko institut d'études de protection olu ka bɔko 12nan a taalen o ko la o bɛ kɛ sini Wagadugukaw fɛ yen o fana senfɛ fana Maliki Jaw y'a yira k'a fɔ fana min ye Burkina CNT ye ale kan ka baara dɔ kɛ a kan ka laseli kɛ o kɛnɛ kan jamanakuntigi fana ye bataki dɔ d'a ma k'a ka t'o di min ye capitaine ma o baaraw kan ka kɛ kɛnɛ in kan a selen Mali ni Burkina ni Niger a y'i da don olu ka baaraw la a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati kɔni na ko AES kɔni ko segin kuma tɛ yen ko dugudenw ko min ko a bɛ kɛ o de ye ko wa ko an bɛ taa la bi sa fo waati min basigibaliya min bɛ yen Maliki Jaw ko sɔɔni sa ko maaw bɛna ɲinɛ o kɔ ko fɛɛrɛ ni dabali min tigɛlen don nin jamana saba in fɛ baara minnu kan ka kɛ don nataw kɔnɔna na ko a tɛna dogo maa si la ko nka k'u ka wuli ka jɔ yɛrɛ fanba ko fo jamanadenw ka lafiya de sɔrɔ jamanadenw ka basigi sɔrɔ jamanadenw ka se ka baara kɛ k'u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la k'o de ye jamana saba in ka hakilina ye k'o de la AES sigitɔ Amara k'u ma sirikitiriw caya koyi u ma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ caya u ye jamanakuntigiw dɔrɔn de ka jɛkulu sigi baara tɔw na kɛ ni minisiri minnu bɛ yen don min na o ka fisa ko ka taa ko sogolo Maliki Jaw ko n'ala sɔnna a ma ko mɔgɔw k'u sigi k'a lajɛ dɔrɔn k'u bɛna min ye don nataw la k'o na sɔmɔ sama bɔ baara ninnu olu bɛ kɛ Wagadugukaw olu fɛ yen n'ala n'a kɛra sɔnna a ma ni min bɔra a tɔ la an na o sɔrɔ min ye Cɛndirobegow fɛ n'o ye Zumana ye ale na olu ci an ma i n'a fɔ a ye bita ci cogo min na k'i to Wagadugukaw olu fɛ yen sɔgɔmada in na sa an bɛna conseil des ministres ale sɛbɛn kɔnɔ conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale tun bɛ yen sɛbɛn dɔw bɛ yen u y'olu ta u ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre dɔw kan ka baara min kɛ n'u ye baara min boloda olu lamɛnna ka kɛ ni baara kunfɔlɔ ye sa min ye sariyakisɛw tali hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ administration territoriale kunna je le répète ale y'a yira conseil des ministres la sa k'o kɔni ye sariyakisɛ dɔ ta min bɛ dugutigiw kabilatigiw fraction tigiw ale ni laadala maa minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu jɔyɔrɔ ko k'o don bɛrɛ la o sariyakisɛ in sa ko o bɛna n'a yira maa min bɛ se ka kɛ nin jɔyɔrɔ ninnu tigi ye u kan ka baara minnu kɛ u kan ka jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ u ni jamana yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn faamuya cogo min sigidaw la u kan ka baara min kɛ ko n'ala sɔnna a ma k'o sɛbɛn in ko a na o bɛɛ lajɛlen dantigɛ maaw ye ko sabula bi bɛnkan fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen ko caman bɛ yen min ye dugutigiw ye kabilatigiw ale ni an ka laadalamaw olu bɛ se ka olu ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ minisiri min bɛ kiiri ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ale fana taara ni sɛbɛn ye sa n'o a bɛ f'o ma ko loi organique o loi organique bɛ tali kɛ mun na o ye sa cour suprême ale baara kɛ cogo maa jumɛn ni maa jumɛn bɛ se ka taa cour suprême kɔrɔ cour suprême yɛrɛ bolofara ye joli ye ka kɛɲɛ n'an ka sariya sunbakura min sigira sen kan san 2023 ni o sigira juillet kalo tile 22 ko cour suprême ko e ko dɔ ma fara a ka fanga kan wa waliyaw caman bɛ yen bi ko cour suprême kan ka se ka olu ɲɛnabɔ a yɛrɛ nagakɔrɔla la koyi
min ye a ka musaka kow ye ka taa fara a yɛrɛ ka baarakɛbolo kan k'a bɛ se ka olu ɲɛnabɔ min ye a yɛrɛ ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara k'a kɔnɔ olu ka hakɛw dafali ka taa fara min ye majisiraw yɛrɛ ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kan ko sariyakisɛ fana kan ka se ka don cour suprême na maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka nɔminɛli kɛ n'u kan ka baaraw kɛ cour suprême n'u kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa fan fɛ k'olu fɔ jalatigɛ jɛkulu ni cour suprême cɛ ka taa fara cour suprême yɛrɛ ni majisiraw cɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye Mamadou Kasoge a ye min don bataki kɔnɔ k'a fɔ ko o na kɛ loi organique ye cour suprême taabolo kura a ka kɛ n'an ka sariya sunba kura ye ko o ko olu sigitɔ de ye sen ka nin ye sɛbɛn in Amara a tubabukan ka ca dɛ a ɲɛgɛn ka ca n'i ma farati nin bɛɛ lajɛlen la ka lila i da bɛ fɔlɔ kɔnɔ bin tigɛ sabula nin dɔw e ko majisiraw ka ko bɛɛ tɛna ɲɛnabɔ cour suprême fɛ de nin y'o de fɔtɔ ye o ɔhɔ ko n'a fɔra dɔ wɛrɛ ko cour suprême ko bɛɛ k'a dɔn k'a faamuya ko yen de ye kow bɛɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ ye wa hali a yɛrɛ fana bolofara minnu bɛ yen ka taa se haute cour de justice ma Mamadou Kasoge ye nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛ olu yɛrɛ u bɛ waati hakɛ min kɛ u ka baara la cour suprême manda a baara kɛcogo ani a sariyakisɛw tacogo n'a bilacogo nin bɛɛ lajɛlen o fɔra cour constitutionnelle a ye bataki fana ta loi organique ta o fana bɛ baara kɛ cogo min ko min ye sariya sunba kura min b'an kunna nin ye o tun bɛ cour suprême yamaruya cour constitutionnelle yamaruya ka baara minnu kɛ ko dan kun sigilen don o la ka kɛ ni jamanadenw ka laɲini ye sa min ye nin loi organique in ye ale bɛ tali kɛ sariya sunba kura o labatoli hukumu kɔnɔna na ko tiɲɛ don fangaw dɔw kun dilen don cour constitutionnelle ma ko nin waati in na ko o sariya mun kun b'u bolo kɔrɔlen e ko ko u m'o kurakuraya wa ka kɛ ni sariya sunba kura ye o kurakurayali hukumu kɔnɔna na sa ko de bɛna ni nin loi in tali ye loi min bɛna n'a to e wo ne wo Amara an bɛ se ka damakasi kɛ cour constitutionnelle la han nka tɛmɛsiraw o na ye an ka kow kɛcogo la min ye cour constitutionnelle yɛrɛ fana ye a yɛrɛ ka jatedenw ani cour suprême bɛ baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ waleya minnu bɛ yen n'a bɛ se ka olu kɛ a bɛ se ka mun jalatigɛ a tɛ se ka mun jalatigɛ jamanadenw bɛ se ka wuli ka s'a ma cogo min ani k'u ka damakasiw kɛ ani fana cour yɛrɛ musaka ko minnu bɛ yen n'a bɛ se k'i da don olu la ka kɛ ni dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ye Amara nin bɛɛ lajɛlen da tigɛlen don loi organique kura in kɔnɔ i n'a fɔ n ye min f'i ɲɛna cour suprême ta la a fana ɲɛgɛn ka ca dɛ min kɔni don dɔrɔn sɛbɛn in ni maa min ye a sɔrɔ i n'a kalan yaasa ka se k'a faamuya projet de loi wɛrɛ fana bɛ yen ale Mamadou Kasoge kelen in taara n'o fana ye conseil des ministres la o kɔni bɛ tali kɛ musaka ko yɛrɛ de la ka kɛ ni halisa cour constitutionnelle kɔnɔna don koyi cour constitutionnelle ka se ka hakilina fɔ sariya sunba kɔnɔna na siginiden min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ 153 la n'o ye article 130 153 ye o kɛcogo n'o mabɔcogo a n'o ɲɛfɔcogo o kow olu fana bɛ sariyakisɛ in kɔnɔna na min ye Mamadou Kasoge ale taara n'o ye ministre min bɛ yen n'o bɛ gouvernement ale ni mara kama bɔli ni refondation kunna ale fana ye sɛbɛn di sɛbɛn min ni o bɛ ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres ye k'a jira k'a fɔ k'u ye loi organique dɔ ta loi organique in ale bɛ tali kɛ min na sa o ye an ka jamana kɔnɔ yan assise nationale ale tun ye laɲiniba minnu kɛ ka kɛ ni constitution kura sigilen sen kan sa k'o kan ka yɛlɛma dɔw don min ye baara dɔw olu kɛcogo la an ka jamana kɔnɔ o de la sa ka kɛ ni sariya sunba kura in ye sa a yira k'a fɔ sa ko min ye jamanakuntigi Amara an bɛ se ka président kɛ yan ayiwa Ibrahima i ka satara n'a a loi organique ye ko assise ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye n'a ye dan sago a bɛ se ka gɛn ka bɔ yen na nka kala tubabukan na Amara maa ti ko cogo dɔn il peut être destitué par le parlement pour haute trahison o kɔrɔ ko sariya sunba sariya so député so o bɛ se ka gɛn n'a ye jamana janfa ko kɛ ko walima ko min ye a yɛrɛ a kalikan n'a y'o sɔsɔ a bɛ se ka gɛn n'a ye ko kɛ fana min ti bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a tɛ bɛn k'a bɛ se ka gɛn ka bɔ jamanakuntigiya la nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la dɛ Amara
On taille ni loi organique anga ni nyini ngani kala ha parce que uma be fo ya ye anya kunkle na nundu fo ka be se ka ke ni ye ni vote andula te to goidi ikasa ikumba be wala nga famu ka nyefo mawi parce que nin kele ngera ya afara ko ni emsen nyana wore be na ke ko yanu ga ke ko ka ninke nga amara anga na nyana nge fanga amana sufe le fefedo la kan sababu nye imbetu abukai ministry iterige sanu afana ye sebende ndota sebemi metalike musaka kola kakeni sharia sumba kuramu fana sigira kuna ani yemwa ka barake chugu ayirala ka fosa ko nu wati lawaina mali aleka ko bela jere mbere dunono yemwa ko inkonna na sharia do ko ngun tara anga jamana fe o sharia metalike sanga musaka ale bara chugula ngaka keni sharia sumba kurai eko mali aletna na yelema do atala wa sabla kabini janvier kalot le folo samba fla ntan sigi ubafo tugumna nanzara kana angu nga tok fenwe budget programme o budget programme sa eko oni sharia sumba kurai uluka ngata nyu anfa tugumina onye ni tewa ko ya sami musaka wi ni soroye uluka sega dala kenye kasega donga fo abaraka ngaka tugumi niye sharia nye sanu ko ngo ko na tara anato sa anyereka adonga fo nyantega no bla sebe mununa no lo yelema wi uluka se tugumina ka tabala miye jamana re konna na sa jekulu munumbe uluka ko nyene bo chugo miye musaka wi ko bela jele no berela ko ke haklina kelewunye kuntena kelewunye jamana konna na mauga hakew miye chala tike jekulu ye kata se jekulu munumbe nulu sigileno jamana sharia sumba keno ga munu la ko don uluka musaka ko bela jele na beredo ni ko konna na katanya si anga jamana alere musaka ba o bolima no oye sam budget ye ministre mi me kalango kuna ale conseil de ministre la donia kwa fana ye loi organique do sigi senga amara loi organique obetalika anga kauna koni ya jatemine ko kabini pumaja ko mali konna na ko mawbe kelela kango ina ko kanga kaundo bala baraka kenanga kaunye wala sa ko gouvernement fana ye loi organique tasa ka laje mali jamana re konna na sa ina fo assise mi la ini ka fukani sara suma kurayi ko anga kaun ulube saka do berela chugodi barob na kenu ye chugodi kalamina na kena ye chugodi ka keni sharia sumba kura o emila ini ye ko oye alega loi organique ye o bera jilen dan tigelo na kono ministre de la jeunesse mi me farko nyina je ko kuna anga jamana kono ale fana ye sharia kisero ta no loi organique ye konkuru munu me ka anga jamana kono ibado wati do la no konkuru be ka yoro do la samba bina walma yuta soro menangiti be webta soro fedo be mi ngon me ma balika ke fenfe be bo jabaru masayere yoro ananyu anau ko oluni jiuni fonsa ko ta se tramna mane teruma no lu kerasa au ka dugula ka soro konkuru ka nga kei o ko bi ke chugudi o yele mali hukumu konna na sa alefna loi organique ta ya sa minye wafo masa ko surveillance d'une calamité ka keni sharia sumba kurai ko o ka sigi senga ya sa bereka do akola ka donga foko a ninu ko inkera aka autana au blado aka na mabugo ni berekele nyeku bolo wala ministre mi me no sigire no premier ministre na ka korala na alebe jamana yele mabaw ke ka keni sharia sumbai ale conseil de ministre la donia ka iraka fo ko loi organique do sigira senga mi me gouvernement hake ama hake sigi berela ko loi organique me talike sa sharia sumba kura min sigira senga ko wa ko mali kono amara ko no gouvernement be sigi ni ngofe ka tsega to ma bisaba kande maximum a chale ko ma bisaba yi ukanga ta chugomi ukanga ka chugomi o bela jiren dan tikele no loi organique kura ngono conseil de ministre o yamaria di musoi no ye Fatmata Bintou ye aye projet de loi wala ta to organique ka keni ha ni ye député o ta to yi sénateur o ta to ka keni sharia sumba kurai yalama amina ta kala tala mali fa be wa yalama mi ye sénateur yo lube sigi togodi
wasabulon ma olu bɛ sigi cogo di jamana taabolo bɛna kɛ cogo di projet de loi in ko a bɛ tali kɛ o la k'o dantigɛ k'o ɲɛfɔ amara ne ko o don ko u ka baro sigi na parti politique man ne ɲininkali kɛ yan ko député bɛna kɛ joli ye sénateur bɛna kɛ joli ye élection bɛna sigi cogo di nin y'o o kuma ye loi organique wɛrɛ bɛ yen tuguni u y'o ta ka kɛ ni sariya 100 ye constitution kɔnɔna na n'o loi organique o b'a yira k'a fɔ ko min ye wasabulon ale ni sénateur ya olu sariyaw bɛ cogo min olu wasabulon fila ninnu kan ka baara kɛ cogo min ko projet de loi in fana o bɛ ɲɛfɔli kɛ sa maa minnu kan ka don u ka baara kɛ cogo député ni sénateur a hakɛ kan ka kɛ joli ye u kan ka baara kɛ cogo di u bɛ ta cogo di jamana kɔnɔ na u bɛna baara kɛ cogo di u sigi cogo ani u yɛrɛ kan ka musaka minnu sɔrɔ ani u kan ka bololamina minnu sɔrɔ nafa minnu kan ka di u ma sa ko loi in ko a b'o bɛɛ lajɛlen dan tigɛ koyi amara u kan ka ninnu d'a ma an ka ninnu kalan de koyi projet de loi wɛrɛ bɛ yen tuguni organique o bɛ tali kɛ musaka ko la kɛlɛ yɔrɔ filɛ nin ye député ni sénateur kuraw ka musaka ko o fana projet de loi taara ka sigi sen kan min ye madame Bintu fɛ Diko fɛ Fatumata Diko fɛ ale ye o fana dan tigɛ k'a yira k'a fɔ ko o bɛ kɛ ni sariya sunba siginiden 111 ye ko laɲini min kɛra halisa sariya sunba wɛrɛ tuguni nafa mun bɛ jɔyɔrɔ ninnu na an ka jamana kɔnɔ n'o ye sénateur ni député ye o fana taara k'o sigi sen kan k'o fana dan tigɛ k'o perepere latigɛ o kɔnɔna na loi organique min bɛ conseil économique social environnemental et culturel n'o ye katile ka yɔrɔ ye olu fana maaw ta cogo loi organique kura sigir'o la ko sabula ko yɛlɛma donna jɛkulu in tɔgɔ la k'a yɛlɛma wa maaw k'u bɛna f'u ma de sa ko conseil national o sariya kura mun fana sigitɔ filɛ nin ye sen kan nin ye o b'olu ka baara kɛcogo o fɔ u ɲɛna ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sa ko min ye yɔrɔ in ye n'o ye conseil ye ko a dayɛlɛla koyi k'a kɛra conseil question environnemental n'o ye sigida lakanako ye o kuma bɛ a kɔnɔna na ko yɛlɛma fana donna a la fana ko min ye conseil a yɛrɛ mɔgɔw ye n'a bɛ f'o ma ko membres k'olu kɛra conseil de la république ye o tɔgɔ de y'o ye sisan n'i bɛ baara kɛ katile ka yɔrɔ la e ye conseil de la république de i tɔgɔ de y'o ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen fɛɛrɛ mun sigilen don sen kan sa ni o ye a président yɛrɛ ye o ka kow ye wa min ye sariyakisɛ fana ye sariyakisɛ fana bɛ tali kɛ o ko la ka taa se u ka président sigili ma nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛlen don nin ko in kɔnɔna na min ye o ye loi organique wɛrɛ bɛ yen tuguni amara o bɛ tali kɛ loi électorale la ko sariya sunba kura yɛlɛmaba minnu donna o kɔnɔna na k'o b'a to ko fo loi électorale ale ka falen loi électorale falenni sa baaraw kan ka kɛ sira minnu fɛ sa ko sena ko o sigira kana fara min ye wasabulon kan ko wa fana ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'olu sen kan ka don kalata ko la ko wa maa minnu fana bɛ yen fana n'olu kalata filaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun fɔra sa ko k'a lajɛ élection ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ liste kelen kan cogo min n'o ye mix ye sisan n'an y'a daminɛ an bɛ président wo député wo sénateur wo k'a bɛɛ bugɔ liste ba kelen kan ka kalataba kelen kɛ k'o yɛlɛmaw ɲinina wa min ye cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ maaw tun bɛ wuli ka jɔ min kɛ ni jamanakuntigi kalata kɛra dɔgɔkun 2 ye k'o ka dɔgɔ ko ka dɔ fara o kan ko olu bɛɛ lajɛlen de bɛna don loi électorale kura in kɔnɔ yaasa baara ka se ka kɛ ni a ye k'o la sa o b'a to yɛlɛmabaw fana bɛ se ka don ko wa ko o yɛlɛma dɔrɔn tɛ amara ko yɛlɛma wɛrɛw bɛ yen bi a bɛ fɔ bamakɔ ma ko district ko a bɛna kɛ district ko nka ko commune place la k'a bɛna fɔ olu ma ko arrondissement o tuma an kɛra kalabankɔrɔ ye sa wa sous-préfet bɛna sigi an dala sa kɛ o tuma maire bɛ taa min n'a bɛ ka yɛlɛmaw kɛ ne ko a bɛ ka nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ di mɔgɔw ma a bɛna wari bɔ min o don ko a ye préfet 990 joli sigi polisini bɛɛ taara a la fo k'olu ban pewu nin fana filɛ nin ye nin ye politiki mɔgɔw ta ye n ka cɛ nin bɛɛ mana sigi nin musaka bɛɛ bɛ bɔ min a cɛ nin ni salaire tɛ fonctionnaire nin ka ca ni fonctionnaire ye dɛ parce que nin filɛ nin ye nin de i bɛ mankan o mankan ye politiki la yan yɔrɔ ninnu de don
donc loi électorale kura in ko k'an ka falen jagoya la yaasa ka se ka bɛrɛ bɛn jamanadenw ka hakilinaw ma ko fɛɛrɛ ni dabali nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin Amara an ye loi organique fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ bɛ tila ka tɛmɛ CNT la wa mɔgɔw maliyɛnw bɛ tila ka wele k'u ɲininka nin bɛɛ la o de la ne k'i ma n ko kalata fo ni maa min y'a ye don min parce que CNT yɛrɛ tɛ ka baara kɛ sisan fɔlɔ olu bɛ congé la n'olu seginna ka na gouvernement bɛ nin bɛɛ ci olu ma nin loi organique bɛɛ ministre bɛ yanni ministre ka na CNT yɛrɛ b'a ta ka ɲininkaliw kɛ ka mɔgɔw ɲininka k'a fan fa mɔgɔ tɔgɔ bɛ loi organique fɛn fɛn la k'i ɲininka ka tila k'a fɔ gouvernement nana ni nin de ye gouvernement bɛ taa n'a ta de ye ale b'a proposer n'ale y'a proposer conseil des ministres a ma tɛmɛ yan a bɛ taa CNT ka tabali kan CNT bɛ bɛɛ wele kelen kelen dugutigiw ta la dugutigiw bɛ wele loi électorale ta la parti politique bɛ wele conseil économique environnemental ta bɛɛ de bɛ wele ta la cour constitutionnelle ni cour suprême ni fɛnw bɛɛ o de bɛ sɔrɔ ka ta sa ka sɔrɔ k'o bɛɛ valider k'olu kɛ loi organique ye yaasa sariya sunba ale ye min fɔ o bɛ se ka don a kɔnɔ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma Amara ministre min so min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Mali lasigiden min bɛ Italie u y'o di Yakuba Jakite ma ale inspecteur de trésorerie ye ministre so min bɛ chiffres ni farikolo ɲɛnajɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ o ka directeur national de la jeunesse o kɛra Mahamudu Abdul Aziz ye ale administrateur ye baaraw hukumu kɔnɔna na sa n'o ye communication ye ministre so min bɛ bɛn ni keleya ɲinini kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil ministre la dɔnniya k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn fila tun bɛ yen sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ni jɛkulu minnu kun sigilen don an ka accord hukumu kɔnɔna na n'o tun b'a jira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta jamana kama n'o ye mouvement signataires ye k'u donni kɛ an ka jamana cakɛdaw la k'u donni fana kɛ jamana fugolomasiri tabaw ka ko la wa a ko o sariya kisɛ in k'o binna pewu k'o tɛ yen tuguni k'o décision in o bɛ tali kɛ sabula Mali yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ ko a tɛ accord d'Alger la tuguni sɛbɛn fila fɛn fɛn bɛ yen sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen bannen ye nin ye ministre so ko ale na maa ɲini maa ma falen minnu bɛ ka sɛbɛnw sigi sen kan yaasa min ye charte de la paix in ye n'o nana tuma min nin bɛɛ lajɛlen na kurakuraya o kɔnɔna na yaasa maa minnu bɛ yen bi n'u b'a fɛ ka marifa bila u bɛ se ka don ko hukumu kɔnɔna na cogo min ye ministre colonel major Ismail Wage ale ye nin dantigɛli ninnu kɛ ministre a ye sarakisɛw caman fana ɲɛfɔ wolomasiri tabaw ta hukumu kɔnɔna na Amara bamanciwale kɛbaa bolilen n'a tun seginna ka na n'a ko k'a ye général a bɛ don général n'a ko a ye colonel major a bɛ don colonel major hali n'a ma jala sɔrɔ o de banna pewu nin y'o bannen de ye pewu n'i nana i bɛ taa 11 départ taa daminɛ duguma i ye ɲɛ sɔrɔ yen i n'a yɛlɛ sanfɛ n'i ma ɲɛ sɔrɔ yen i ni tɔw bɛɛ bɛ minɛ cogo kelen na ko baara na kɛ ten ministre min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko min ye an ka kalanfaw ye olu maa 30 n'o ye professeur ye ko olu taara Kamesi fɛ ko Kamesi ye jɔyɔrɔ d'olu ma a ka baara min kɛra n'o sigi ko 16nan kun anw yɛrɛ ka Etienne b'a la an dɔgɔnin kɔni on ont félicité lui ko olu o lisi ko o bɔra novembre kalo o tile 14 ka taa bila tile 28 la sɛbɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen n'a ɲɔgɔndaw bɛɛ lajɛlen kun kɛra ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye an terimuso ye Asa Bajalo ko ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko boloci daminɛna denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san tile 3 la ka taa se kalo 59 ma ani minnu fana b'a daminɛ san 5 la ka taa se san 10 ma ko baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye boloci ninnu ye sa ko a kurumbu karili ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan dɔ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na dɔ kɛra Kulukoro dɔ kɛra Tiɲɛfalakaw fɛ yen ko nin baara bɛɛ lajɛlen bɛna to senasa kalo 1 k'u bɛna a kɛ sa yaasa nin furakɛli ninnu bɛ se ka kɛ ka denmisɛnnin ninnu pali bana n'a ɲɔgɔnnaw k'o se k'u kisi olu ma ko min ye denmisɛnnin 200,000 ani 58 olu de bɛna kan ka nin boloci in kɛ min ye dɔgɔtɔrɔso 59 kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ yen halisa min ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya Amara bana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don k'an degun kosɛbɛ ko olu kɔni bɛ ka jigin covid ko u ma kura ye o la min ye dengue ye k'o bɛ ka jigin ka taa fɛ jamanakuntigi ale ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye ko fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ se k'o kɛ k'an yɛrɛ tanga
ka ko ka an yɛrɛ tanga min ye fɛɛrɛ minnu tigɛlen sa yaasa an bɛ se ka kisi bana ninnu ma an k'olu kɛ an taabolo ye sɛbɛn a fa sirila avril kalo juillet kalo tile 24 san 2024 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali Kulukorokaw fɛ yen n'an bɔra Kuluba conseil des ministres la hakili jagabɔ tun bɛ sen na Mali ale ni UNICEF ni ɲɔgɔn cɛ u ka san 2024 o baaraw bɛna kɛ cogo di Mali ni UNICEF baara ninnu daminɛna Kulukorokaw olu fɛ yen k'a bɛ taa kɛ Kimɛli la Kimɛli min ni UNICEF sera ka o baaraw kɛ Kulukoro ale mara kɔnɔna na ka kɛ ni san daminɛ fo ka na se san fori waati ma UNICEF kɔni ye nin baara in kɛ min ye maa 50 ɲɔgɔn na olu bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka Kimɛli kɛ baara minnu kɛra wa wala a dɔw fana nana ka bɔ région wɛrɛw la ka se k'u hakilina don bana min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko ver de Guinée dragoniculose ko Masina mara la ko wulu ni jakumaw k'olu b'a bila maaw la o hukumu kɔnɔna na sa jɔlɔkɔ wulu jɔlɔkɔ ani jakuma jɔlɔkɔ ko Masina dɔgɔtɔrɔw bɛ k'o di maaw ma han o baaraw ko olu daminɛna Masina kɔnɔna na maaw ka wulu n'u ka jakumaw siri yaasa min ye ver de Guinée ye an bɛ se ka se a ma senbana tumuni min bɛ don sen na kɛ o tɛ yan fa bɛ to ka bɔ joliw kɔnɔna na waleya ne hakili a tɛ nin kɛlɛ kɛ yan dɛ a tɛ te ni yɛrɛ kun nana n'a banabaatɔ kelen u tun bɛ 1000 d'i ma ko sisan ko bana in ko a yecogo kura de ye nin ye yecogo kura min b'a la dɛ k'o de ye nin ye o de la a fɔra sa ko u ka wulu ni jakumaw olu ka jɔlɔkɔw k'olu di maaw ma baara in kɔni a bɛ senna Masina kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a timiko ɲuman jira an na lakana ka taa se Sirabaka kasara ma o baara min daminɛna ni o tako 20 tun bɛ senna tako 20 in hukumu kɔnɔna na sa kurumukarili kɛlen Bamakɔ kɔnɔna na Moptikaw fɛ yen ale ni Kayikaw fɛ yen baaraw olu daminɛna yen fana dɔgɔkun in kɔnɔna na sa ko a kɛkun ye telefɔni ci ale ni bolimafɛn boli k'i ɲɛna ta n'i bɛ bolimafɛn kan n'i bɛ telefɔni ci i k'i ɲɛna ta ko 100 sarada la Moptikaw ka accident 20 o bɛ sɔrɔ telefɔni ci fɛ k'i to siraba kan koyi ko min ye o ko in ye sa u kan ka fu siri o la dɔgɔkun in kɔnɔna na yaasa maaw olu bɛ se ka lafaamuya cogo min minɛn ye nin baara in ye sa Amara ale kɔni ko bɛɛ lajɛlen kun sigira sen kan minisiri min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan n'o ye anw yɛrɛ ka Seri Mandi ye Madina tɛ yan Onzɔnbiri fam nɔ biri ka madame don n'o ye Général Dayiru ye ale de bɛ nin baara ninnu kunna Amara an ye dɔ kɛ dɛ an tɛ sɔgɔmada in na taa jɔ ten ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen don an na Toronto Texas ani Denver k'an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn Oyokaw u n'u ka ɲɛma ka taa se dugutigi ma sa n'o ye Sedu ye k'a Sangare an bɛ Jaba fo kɛnɛ in kan yan n'o ye Madame Sali ye ka taa se Sori Kɛmɛsoma Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale kɔ Boyina Babi Menakakaw fɛ yen Lucas Dakanu an b'ale fɔ Houston Mohamed Lamine Kokayina ale bɛ Las Vegas kaw fɛ yen min ye Sori Sako ye ale bɛ États-Unis an b'a fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Nu Dumbuya Amara Nu Dumbuya den bɛ san 13 la Québec olu fana bɛ jouer dɔ la yen ale de taara ka kɛ équipe capitaine Kamaleni an bɛna ja yira maaw la a kana jouer Aigle fɛ sabula denmisɛnnin min don défenseur ɲɛnamaba don ale de ye équipe capitaine fana ye n'Ala sɔnna a ma an n'a photo n'a ja yira maaw la denmisɛnnin caman bɛ yen minnu bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ bi Amara u kɔni y'a don Québec équipe la k'a kɛ capitaine mais nationalité a ka nationalité Onzon malien a bɛ se balontan na dɛ an bɛna jaw yira mɔgɔw la an bɛ bi taa jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Dakarikaw ye Papis n'a ka maaw ka taa se Ibrahima Sako ma n'a ka maaw suguba kɔnɔna na Jankumba k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Segu Maru kɔ cɛ i yɛrɛ kɛ maa ye ten n ka cɛ a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala n'a kira sɔnna a ma